wala nam mambulo bi o de at-tawassul o wala nay fana annafa ka bon ni mɔgɔ min y'a faamuya mais ni mɔgɔ min m'a faamuya a dɔ la i bɛna fɛn kɛ fɛn mun tɛ bɛn sariya ma i bɛna fɛn kɛ fɛn mun tɛ bɛn Ala ma a tɛ bɛn kira ma a bɛ kɔlɔlɔ se i ka diina ma an bɛ Ala deli a faamuyali cogo ɲuman Ala k'o nɔgɔya n ye n'a fɔra at-tawassul مأخوذة في اللغة من الوسيلة والوسيلة والوصيلة معناهما متقارب وفي الشرع يراد به التوصل إلى رضوان الله والجنة بفعل ما شرعه وترك ما نهى عنه نفر التوسل o de ye yele senya i bɛ baara kɛ ka yɛlɛ ka taa se Ala ma fɛn minnu bɛ kɛ sababu ye k'i se Ala ma o de ye tawassul ye u b'a fɔ bamanankan na ko yɛlɛ senya o kɔrɔ i bɛna fɛn dɔw de kɛ fɛn mun b'i se Ala ma fɛn dɔw bɛ yen sariya y'a jira k'a fɔ b'i se Ala ma a b'i se Ala ma sira minnu fara fɛ a y'o jira i la ka sira wɛrɛ fana jira i la k'a fɔ sira ninnu t'i se Ala ma o sira dɔw fana adamaden yɛrɛ b'o dilan walima mɔgɔ wɛrɛ b'o kɛ sira ye k'i bɛ Ala ɲini n'o ye mais i b'a sɔrɔ o t'i se Ala ma o de ye ka Ala ɲini ni mɔgɔ dɔ ka sira ye walima ka Ala ɲini ni mɔgɔ dɔ ka barika ye walima ka Ala ɲini ni mɔgɔ dɔ ka lahɔrɔma ye wala baabu in kan ka faamuya dɛ k'a sabu kɛ fɛn minnu ma se Ala ma teliya bolo ma an y'o caman to yen mais mun de bilala adamadenw kun na kɔnɔ k'u tɛ se ka Ala sɔrɔ ko fɔ sababu kelen Alakira n'o bɔra la sababu foyi tɛ a bɛ nkalon tiɲɛ t'a la sababu kelen mun b'i se Ala ma o ye kira ka sira de ye n'i y'o bila i ye diɲɛ sababu o sababu ta o tɛ se Ala ma mais mun de bilala an kunna sisan kɔnɔ i tɛ se ka Ala sɔrɔ cogo si la fo karamɔgɔ dɔ ka k'i ni Ala cɛ i tɛ se ka Ala sɔrɔ cogo si la wa Ala tɛ se k'i ka duwawu jaabi f'i ka tɛmɛ mɔgɔ dɔ de fɛ o ka Ala wele i ye o tɛ la e nakun ye mun ye diɲɛ kɔnɔ nakun b'e la tuguni wa est ce que nakun b'i la tuguni e tɛ se ka Ala sɔrɔ cogo si la fo karamɔgɔ dɔ ka sira walima Ala tɛ se k'i ka duwawu jaabi Ala t'i ka duwawu mɛn f'i k'a fɔ dɔ de ɲɛna o k'a lase Ala ma danganiya b'an bolo k'a fɔ ko ka duwawu jaabilen don wa o la n'i yɛrɛ miiri o place la dɔrɔn kɔrɔ ye ko nakun t'i la diɲɛ kɔnɔ adamaden Ala y'i bonya ka hakili d'i ma k'i ka Ala bato i ka Ala wele fo Ala k'a dɔn i la de k'a fɔ i dalen bɛ Ala la Ala k'o dɔn e la k'a fɔ i dalen b'a la mais n'i y'a jira Ala la k'a fɔ non e Ala tɛ se ka ne mako ɲɛ i tɛ n ka duwawu jaabi fo n ka tɛmɛ karisa ka sira de fɛ i yɛrɛ dɔgɔya Ala bolo Ala b'i dɔgɔya adamaden k'a yɛrɛ bonya Ala ye hakili d'i ma i k'i yɛrɛ bonya a y'i kɛ silamɛ i yɛrɛ bonya kan'i yɛrɛ dɔgɔya
ebe ka taa mɔgɔ caman fɛ k'u ka ala deli ye caman ala cɛ man di dɛ ne duwawu ma minɛ dun i tɔɔra la o la an ka n yɛrɛ jira ala la k'a fɔ an dalen b'a la wa an bɛ fɛn min fana ɲini a fɛ a b'o k'an ye mɛ u kana kɛ sababu ye ka manamini ni ala cɛ dɛ ko o f'olu de ka dɔ ɲini ala cɛ u bɛ dɔ ɲini ala cɛ k'a fɔ i tɛ se ka ala sɔrɔ n'olu tɛ laban na a bɛ kɛ fɛn ɲini n bɛ duwawu min kɛ ni ala cɛ f'i ka n sara o la tuguni a sera sarali la wa n'a sɔrɔ ale tɛ ala sɔrɔ fo e ka sira ye e k'a lase ala ma o ye ma fierté de ye o mɛ wari minɛ ko a la a kɔrɔ ye ko ala ko tɛ est ce que nin yɔrɔ in faamuyara idan baabu in bɛna boli nin fɛn in de kan ala k'a hakili ɲuman d'an ma n'a fɔra ko a tawassul o de ye ka baara kɛ baara minnu bɛ kɛ sababu ye k'i lase ala ma k'i surunya ala ma o bɛ kɛ ni fɛn de ala ye fɛn mun sariya tigɛ ka fɛn fana to ye ala ye fɛn mun haramuya mɔgɔ tɛ se ka ala sɔrɔ ni haramu sira ye i tɛ se ka ala sɔsɔ k'a fɔ b'i lase ala ma i bɛ taa minnu fana fɛ u b'i bila baara dɔw la o ye ala sɔsɔ ye k'e bɛ ala sɔrɔ n'o ye i tɛ se ka ala sɔrɔ n'o ye ala bɛ sɔrɔ ni sira mun ye a k'i ka fɛn minnu kɛ i k'i seko damajira k'o la a y'i bali fɛn mun na i k'o to ye ala bɛ sɔrɔ o sira de fɛ alwasila a nana kuranna kɔnɔ yɔrɔ fila yɔrɔ fɔlɔ allah subhanahu wa ta'ala ko ya ayyuha alladhina amanu ittaqullaha wabtaghu ilayhi alwasila wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun aw munun ko aw liman yarani alaye naw dara kira la ka fo lahara dombe ay sira ala ɲe wa aw ka siraw fana ɲini aw ka yeleyelen senna ɲini mun bɛ aw se ala ma a ka baara ɲumanw caya a ka kuma ɲumanw caya a ka tila k'aw jija ala ka sira la yaasa aw ka kɛ mɔgɔ kisilenw ye ala yɛrɛ b'a ɲin'an fɛ nin aya in kɔnɔ an ka baara kɛ an ka taama siraw kan minnu bɛ an se ala ma minnu bɛ ala jɛ an ka baaraw la ala bɛ tila k'an kanu o baara ninnu kɔnɔ aya filanan allah subhanahu wa ta'ala ko a bɛ ka mɔgɔ dɔw mankutu an ye mɔgɔ minnu ye ɲuman kɛ a y'u ka ɲuman fɔ k'u ka ɲuman fɔ k'u ka ɲuman fɔ f'a ko ulaika alladhina yad'una olu de ye mɔgɔw ye minnu bɛ allah subhanahu wa ta'ala bato u bɛ ala wele k'u dama kasi ala la yabtaguna ila rabbihimul wasila o baara ɲuman nu o kumakan ɲuman nu o ala wele in o ala bato in u b'o bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa u bɛ gɛrɛ ala la cogo min na mɛ u yɛrɛ de bɛ nin kɛ u ma mɔgɔ bila u ni ala cɛ ayyuhum aqrabu sira mun n'o ka surun wa yarjuna rahmata u bɛ ka ala ka nɛɛma jigi wa yakhafuna adhaba u bɛ sira a ka ɲaŋata ɲɛ inna adhaba rabbika kana mahdhura ni aya fila in ala kumana wasila kan muradu ye wasila mun ye i n'a fɔ ibnu kathir y'a fɔ a ka tafsiri kɔnɔ ay alqurbatu ila allah bil'amali bima yurdihi k'i yɛrɛ gɛlɛ ala la ni ala bato ye ani ka baara kɛ baara mun ka di ala ye baara mun n'i y'a kɛ ala b'a minɛ a bɛ tila k'i sara n'a ye diɲɛ kɔnɔ ani lahara idan hadamaden b'i yɛrɛ gɛrɛ ala la n'i yɛrɛ ka baara ɲumanw di mɛ e tɛ se k'i gɛrɛ ala la ni mɔgɔ wɛrɛ ka baara ye wa i tɛ se ka ala deli ni mɔgɔ wɛrɛ ka baara hɔrɔma fana ye o tɛ nafa o wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura foyi tɛ hadamaden ye f'i yɛrɛ ye fɛn mun baara mɛ n ye ala deli karisa hɔrɔma kosɔn
aw horoma be karsala ala fe me ote nafa ne yere ma barake nyed ala deli karsaka joro koso awo joro be karsala ala fe me aka joro yi ayo soro ni aka baranyumonde e fara be baranyumande ke kaseka joro soro me okalla horomai ala tena o baraji sebe eye me ikanga ala deli chogodi sigoroma sabadi do walma ke chogo saba amena soko famia tawassulin kono idan at-tawassul ilele sonya walma kiyere gere alala avec la kata cleurofla cleuroflo sharia jeranoy obebe a cleurofla na sharia me jenoy otibe folo mun bebe ode التوسل إلى الله بالوسيلة الصحيحة المشروعة كي رجر ألالا نسببوية نتاسروية شريعة جيراني منوية منو سهل نسيغتالا والطريق الصحيح لمعرفة ذلك هو الرجوع إلى الكتاب والسنة ومعرفة ما ورد فيهما عنها سر لنما كسيكا دون nimmen se alama nin kadi alaye o de ga sengata qur'ana ni hadisa ma ikulu kalan ko fle ane don bagaw ye kuma mun fo kono ina se ga sira do mum be se alama me yeretna ne hakilna do e ka fono ni se kan se alama wal ma mo do ka sira ko ben se alama la o be do qur'ana ni hadisa de kono idan folo folo e mum be obe kila kata kleuro saba tawassulu mun bebe obe kila kata kleuro saba afolo folo at-tawassul ila Allah ta'ala bismin min asma'ihi al-husna aw sifatin min sifatihi al-'azima kayreren sonake walma ki gere alala ni ala togodoye walma ala mangutu hadamaden ma yere gere alala ni foye adamaden ma ala wele ni foye femun kadi alaye kateme ala to nyuma wana mangutu nyuma ko ala to nyuma ndo koro nyuma ne bala abe mangutu dafale ne jira wala ni ala wele na toye ifleka ala tanude ka ala majamu kadi Allah subhanahu wa ta'ala wala ngala to nyini angala wele na wati belajele ika ala wele na togoye ana mangutu nyumawi o misala do ka fo ala mbi dali e munye hine masai ala ka hinena wala fleki yere surnya ala la nimuye ni ala togodoye ana mangutu de ala togode ko arrahman ala mangutu de nema masa ala nye dali e munye nema masai emu ye hine masai ala ka hinena wala ye tawassulu ke ni ala togodoye walma ni ala mangutude walma ala emu ye setigi ala emu ye garzige tigi ala nyaani ne fe ikan garzige ifleka ala wele na togodoye ye ala wele na mangutudoye wala uchama be ala bolo ala ba fe de ere de kale deli ikiga jonya jirala ikayra la kafi makobala wati belajele ite kariya kabama wati belajele ode kadaye od la kirako mo munte ala wele ala be dimi koro o bayira kafo ala wele ja wajibi do anka munela ala be dimi koro al imam shawkani rahimahullah ko nima ala wele ala be dimi koro o koro ko ala wele wajibi de anka hal ni fami bole ka ala wele o wajibi de munela ka sabuke ala be dimi koro fem mbato ala te dimi koro o kelima wajibi wal mawajibite abana fem keli bato ala te dimi koro o kelima wajibide odla alako wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum alako ayen wele mbaka duwa wujabi ayen wele e ka wele ninga wele ne ka wele ako bede ka wele ama fi ga mo bla ina chede iyere kale wele
akoni wa kadur astajib lakum ba ko duwa wujabi ko fa Allah ko innal ladhina yastakbiruna an ibadati mo munum bu yere bonya ala wele lima sayadkhuluna jahannama dakhirin ulubedo janaba kono la harado udoyale no ko chama mene bolo ni mase makoti salama wal manati ala wele subhanallah ala bsagi tay tarafata ayn nyetuguna ila bsagi tay be halaki shekele wala chara togo ayra ala ka fi mako ba tay na tuguni ayra ala ka fa ga jone ye e mako de bale la wati be lajele ale de maye menete ala wela la be dimi korode amela de la kan dimi koro wala nganteke jangala wele wati be lajele achama mabulu akadaye ika wele wati be lajele monela ibina jonya munjirala ode kadaye modo be wati be la ikana aletikla modele kadaye de aba fede kika dese jirala wati be lajele otea mala tafiki ka dese jirala de aba fede kika jonya de jirala kale de masake e aka join ikika jonya jirala kimma ko bala wati be lajele walma ikafu ala emuye yafa masai ne iga jonne nga junubu kacha ala nga junubu yafa wala ifleki yere gere alala ni ala togodo ye ani ala mangutu do ye o dalu ye jume Allah subhanahu wa ta'ala ko walillahi al-asma'ul husna fad'uuhu biha togonyma be ala fe anga ala wele na togoye anga ala wele na mangutu fanaye الله سبحانه وتعالى كم مؤمن كبار يلا الذين يقولون من بافو ربنا أنت ألا إننا آمنا بما أنزلت أو لمن يرى نفني ألا يفهمونجي يرى إننا آمنا أو لمن يرى فاغفر لنا أن لمن يكسو ألا إكا يفهم وقنا عذاب النار ويا ألا ولا نموندي atona mangutu wa uklala ku yere gere alala ni ukabara kelendo yi uma fo ala an fa ye baraj mamu nge ko so ya fama de an kara mo ye baraj mamu nge ya fama ko mo fo de ko rabbana innana amanna anti gala an yere de liman yara ola anga liman yen ko so amma nyine fe kay ya fama ola dama dembe ala wele ni yere kabara de ni nabi nyuma nga duwa fle korona kono abebe nin chogola uma ala wele mogodo sababu kama uma ala wele mogodo barka kama uma ala wele mogodo horoma kama uye ala wele nu yere ka barawi katlaka ala wele na to ani amangutu sanmawi idan ka ala wele na to ye o ya folo folo aflana ki yere gere alala ni ka baara kelendo ye ere baara nyuma ndo ke ka fo ala ne ni baara nyuma inke jati kama nasur la nye baara inge ede kama ala ika ningenye ala nye fitiri muselisa nasur la nye fitiri nsele e ala jati de kama ala nyanyi ne fe ka ya fama i ala del ni mundi ere ka baara kele sharia la ubebe wa ukadi ala fanayi ukari alay ala ngal liman ya koso ala ka ya fama ala nga kira kanun koso ika ya fama ala nga seli koso ika ya fama ala nga jaga koso ika ya fama ni efenye fembentado qur'ana nananoye wa hadisa fana nananoye aya fulu mo anyo kala obena ni yore fanala antige ala awun liman yara anga liman ya koso ika ya fama anyo rafamya idan hadisa nona ni babu kono hadisa nga jandoni me ama akuma utele ya doni yasa kuma mba fo anga sega dalu sorala dalu muna bangene no kosobe qur'ana aya na nambe hadisa do fana fo o babu kono wa hadisa na fi al-bukhari abdullah ibn umar radiyallahu anhuma aqala kirako sallallahu alayhi wa sallam mana muna mogo sababe ga tama kungo kono mogo munun temena awnye uka wati temena islamiyanya
u bɛ taama sira kan u b'o la dɔrɔn san finna san commencera ka na u fana mako bɛ yɔrɔ la u bɛ taa u yɛrɛ lafiya yɔrɔ min na yanni san ka tigɛ k'a sababu kɛ ni san daminɛna a bɛ tigɛ waati min na i t'a dɔn o b'o la dɔrɔn u ye kuluwo dɔ ye u ko an tɛ taa dɔn nin kuluwo in kɔnɔ an ka taa an yɛrɛ lafiya yanni san ka tigɛ o kɛlen na waati min na Ala bɛ n'u lajarabi u donna dɔrɔn kulu dɔ sina ka kɔlɔnkɔlɔn dɔrɔn ka na datugu da la wɔni mun tun bɛ yen fara dɔ nana k'o datugu da la bɔyɔrɔ tɛ tuguni u danganiya k'a fɔ saya de bɛ yen mɛ kɔnɔna la Allah subhanahu wa ta'ala a ye fɛn dɔ bila u hakili la u yɛrɛ kɔ ɲɔgɔn ma foyi tɛ se k'an bɔ nin kuluwo in kɔnɔ fo n'a kɛra an ka Ala wele n'an ka baara ɲuman dɔw kɛlen ye baara ɲuman minnu kɛra Ala ye yada adamaden bɛ baara ɲuman caman kɛ dɛ mɛ a dɔw bɛ yen i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ nin baara ɲuman in kɛra a dɔw la n y'a kɛ yɛrɛrɛnciya kama walima mɔgɔw k'a fɔ mɛ baara dɔ bɛ i delila k'a kɛ wallahi i b'a dɔn nin baara in n y'a kɛ Ala jati de kama n balimakɛ n balimamuso ni gɛlɛya ser'i ma waati la de o baara in a ɲini ka baaraw kɔnɔ kɛ Ala wele n'a ye wallahi Ala b'i ka duwawu jaabi i yɛrɛ ka baaraw i b'a sɛgɛsɛgɛ kosɛbɛ baara dɔ gɛlɛya delila ka dɔ sɔrɔ a nani ma a kɔnɔna fililen karisa n bɛ yɔrɔ min na moyen foyi t'a la a kɛ Ala kama i k'an dɛmɛ i fana y'a dɛmɛ Ala kama k'a sutura o kɔnɔ o baara in ɲini ka baaraw kɔnɔ don dɔ la gɛlɛya b'i kan Ala n'a sɔrɔla n ye nin baara in kɛ e jati de kama nin don in na ka karisa sutura Ala i ka sutura wallahi Ala b'i ka duwawu jaabi o la an k'an jija an ka baaraw kɛ Ala kama dɛ ni baara kɛra Ala kama i b'a nafa ye o kɔfɛ dɛ ni Ala deli Ala b'i ka duwawu jaabi n'a ye u ko sisan kɔni solution wɛrɛ t'a la fo an k'ale deli n'an ka baara kelen dɔw ye o mɔgɔ saba bɛɛ lajɛlen ye baara dɔ fɔ fɔlɔfɔlɔ kɔ a ko Ala n tigi Ala e yɛrɛ b'a dɔn baarakɛla dɔ tun bɛ n bolo baarakɛla dɔ tun bɛ n bolo a ye baara kɛ an bɛnna kan ni tile binna n b'a sara d'a ma mɛ a taara k'a ka sara to a ye sara mun to a y'o san bagan misɛnnin dɔw la ka bagan ninnu nabugun k'o labugun don dɔ la a tigilamɔgɔ nana ko karisa n nana n delila ka baara dɔ k'i fɛ journée la i ka n ka sara di yan a k'a ma ko nin bagan misɛnnin nin filɛ nin bɛɛ lajɛlen i ta ye a ko non ko nin tɛ ne ta ye ne ye baara k'i fɛ tile fɛ 200 n ka 200 di a ko ayi i ka wari in n ma sɔn k'a bila ten a dɔ la n ka n'a dun n y'a san baganw na k'u labugun nin bɛɛ lajɛlen y'i ta ye wa a bɛɛ ta i ka taa n'a ye a fana ye bɛrɛ ta dɔrɔn a y'a bɛɛ ta hali bagan kelen a m'a to yen a taara n'o ye a ko Ala n'a sɔrɔla n ye nin baara in kɛ e Ala jati de kama n y'a ɲini fɛ i ka bɔ yɔrɔ d'a ma o kɛra dɔrɔn fara pusera dɔɔni o kɔrɔ ye ko mun de kɛra Ala y'a ka duwawu jaabi walima m'a jaabi a ye baara in kɛ dɔn na a y'a kɛ mun de kama Ala jati kama Ala ye dayɛlɛ a ye filanan fana ko a ko Ala i k'a dɔn bangebaa fila tun bɛ ne bolo ni n ye baganw nɔnɔ biri muso t'a dun den t'a dun ne yɛrɛ t'a dun fo bangebaa fila in ka min fɔlɔ ka fa o kɔfɛ a b'a to di muso ni denw ma ale bangebaa tun b'a bolo nin cogo la san kalo 12 bɛɛ lajɛlen ni wula sera dɔrɔn a bɛ taa baganw na ka nɔnɔ biri ka na n'a ye mɛ o don a nana k'a sɔrɔ a bangebaa fila sunɔgɔra denw fana bɛ kasi la kɔngɔ b'u la a bɛ ka nɔnɔ filɛ a bɛ ka denmisɛnninw filɛ bangebaa fana fila bɛ sunɔgɔ la a t'a fɛ k'u kɔnɔ u bonya yɔrɔ nin kun ye duwawu den ye dɛ a ma sɔn k'u kɔnɔ a tora sigilen filen b'a tɛgɛ kɔnɔ nɔnɔ b'a kɔnɔ denmisɛnninw sunɔgɔra ba ni fa bɛ sunɔgɔ la a ma sɔn k'u kɔnɔ fo ka taa se fajiri waati ma bangebaa fila kunna k'a kɛra cogo di a ko aw ka nɔnɔ filɛ aw kun b'a min aw sunɔgɔra wa denmisɛnninw ni musow fana bɛ yen n ma sɔn k'a d'u ma fo aw de k'a dun k'aw kɔnɔ fa fɔlɔ o kɔfɛ n b'a d'u ma o kɔfɛ cɛ in ko Ala n'a sɔrɔ ne y'o baara kɛ e Ala jati de kama Ala n y'a ɲini i fɛ
ame dege mun kono ikambo dege kono farako a ne pusera doni pusera ka boy o kore kay barañ ke ala jati kama waye ala wuli na ka baray ala ya ka duwa ujabi wala mo kera bangi ba labatolay ni ko gele ara ala wuli ala naso la nyem bangi ba ulado e ala jati de kama ibi kala nyine fo wallahi ala bi ka duwa ujabi sabanan ko akonti ala ne balma ke walma fancini dendo kumbe mula musoma de pa bugati lama kun kadiye menya nyina fe sira befe hali kulonge sira maso medon la muso en kono gwana anana chema akone ni ndumbi haru sura fana tambulo kadu ankle na la wamena shiala fana nana ika dodama akobo ne kunye fen koro mun ni fe ne bode ka halsa de ni sona ambe kulonge ko be famu ngadi mba dima muso kono ganendo akoni ko te bashite ko ngot nande ngoni fa meni ko te bashite muso yi waranga chef na yi waranga aga haketo che ya nyina fe kabe sama watim na ko karsa sira alanye ko karsa sira alanye de kana do yoro la yoro mti do yoro o kuma ya yome afari fagaraka awulla ka ka finno comme so ka ka finno so ya ka finno tara nyo boro chama o wati la balo mun ko mubulo ko chama fara nyonga ka warda ka di musoma kata akonti gala o don jeneya se kumbenye mo kuntenye naso la nyoto e ala jati de kama ala boda kanye fara ko nete ya tuguni fara bora ndoro sababu la jelen bora nunu ukishira muneka ukabara nyuma ube yoro muna do ya do ngavo karamo wote se kubo mo la horomatu bo mo ka barka tubo u yere ka barka ye barany ma mun ke uni alache o de be se ku kishado ala u kisho do bora kira ni misali afo kanga ala wele na nga barany ma wi anga ala wele ni anga barany ma wi asabana ki yere gere alala ni mo nyuman do ka duwa we wa mo nyuma mateme bange ba flaka folo kana mo bili bange ba flanya de mo be mo bla bange ba flanya wal maki kara mo bla bange ba flanya o danga de ata masre daga haketo kara mo kera chogo abi bange ba flako fedo me bi mu ne be fo no ko kara mo hali bange ba fla uluka lagoshi karamo ta fo bange ba duwa nyini aki bange ba ye no uka ke karamo doro duwa babu kono baraka nyini babu kono ni hakili jana ifani bakuna kati karamo fendore ka dunga fo danga dia tamasero do fo ala karamo fi fo la ifani ba de fo fo ala o ko fe bange ba fla o de tewa karamo duwa nyini karamo baraka nyini nyuma ke karamo e bashitola mebe femu ngi karamo ita ki fani baye ala mako taala la harado atina fa wawe danga dia tamasere de balmo fanga fo nin cigodla ka sabuke karamo ko ingera fewere ya mbolo karamo bonya be me karamo bato de ba mbolo bi ko ka barake karamo yi awi bisa ki karamo deme me ka barake ka nyeshi karamo mo wote sharia barado e barake karamo ka warde dama ala ka kini mandama wala barka nyini babu kono ni hakili tara jo fewere ka ala kofe kira kofe ibange bafla ni hakili tara jo fewere ka muntuye igali mani asege sege kusugo wa mo fana be ni ma na tabela jelenye ka fa ya karamoy ashuka blak bange bafla la batul lafa o de ba nafa mene ta kera de ba mene eta bange bafla jirala ikarama fisir wali ya jamfa fana wala namba fe anga duwa ka jabe bange ba fla labato mun namba ke anga ala wele nayi
mogo ni bangeba fla duwawu ɲini i y'u barika ɲini wallahi ala t'i toko mena ala t'i toko o kɔrɔ tɛ k'a fɔ k'i bɛ kɛ milliardaire ye dɛ a bɛ dɔw kɔnɔ ko non ko karisa kɛra milliardaire k'a ba de ɲɛna e ba ma ɲɛ bangeba labatu ni nafolo ko tɛ ɲɔgɔn sira la dɛ o bɛ ɲɔgɔn sira la mɔgɔ caman bɛ yen nafolo t'u bolo u y'u bangebaw labatu n'i tuuru la a bɛ to i la mais anw y'a kɛ dɔrɔn ko non ko karisa ye fɛn sɔrɔ a ba de ɲɛna a ba mun ɲɛna fa kɔrɔ a kɛra ta e ba taara mɔgɔ min bɛ ka kuma in fɔ ne ma kɛ fɛn ye e ba ma fɛn k'i fa ye wa an ka hakili to nin kuma ninnu na dɛ anw minnu bɛ kuma fɔ an bɛ k'an faw n'an baw dɔgɔya k'a sɔrɔ an t'a kalama ale b'a de ɲɛna diɲɛ kɔnɔ ale dɔrɔn de b'a ɲɛna an b'aw ɲɛna dɛ wallahi an b'aw ɲɛna an baw ye an faw duwawu ɲini wa an fana k'ulu fana duwawu ɲini an bɛ barika sɔrɔ o de la wala ni ko gɛlɛyar'i ma waati bɛɛ lajɛlen i bangebaa fila bɛ balolen boli ka t'u ma a ye duwawu kɛ ɲe nin ko in ka gɛlɛn wallahi u ka duwawu tɛ bi n'u tɛ balolen u teri minnu bɛ balolen boli ka t'ulu ma u balima minnu bɛ balolen boli ka t'ulu ma n'ulu fana tɛ i ɲɛ bɛ cɛkɔrɔba minnu musokɔrɔba minnu na ni bangebaa filanw don ɲuman k'u ye ala b'a baraji sɛbɛn i ye wa ala b'i barika fana mais barika tɛ ko nafolo caman bɛ n bolo de la nafolo caman bɛ dɔ bolo a tɛ sunɔgɔ su fɛ a lafiyalen tɛ mais dɔ bɛ yen nɔ a b'a ka wotoro poussé barika b'a la a ye fitinin min sɔrɔ a bɛ taa a b'i da ka sunɔgɔ f'a bɛ gɔrɔntɔ o tɛ yen wa idan barika ko nafolo ko tɛ fɛntigiya tɛ mais ni ala ye barika dɔ i la n'a ye fɛn d'i ma a bɛ barika dɔ fana la o fana bɛ sabati mais n'a ye caman d'i ma ni barika t'i la tile kelen dɔrɔn a bɛ taa ko karisa ka miliyari kun b'a bolo sinikɛnɛ a taara idan ka ala deli walima k'i yɛrɛ gɛrɛ ala la ni mɔgɔ ɲuman dɔ ka duwawu ye i ɲɛ b'a la mɔgɔ dɔ ala batola don farila seli 5 bɛɛ lajɛlen a b'a bɛɛ seli misiri kɔnɔ e yɛrɛ sɔmina la k'a fɔ karisa kɔni ne yɛrɛ ka jate la ani ala cɛ ka di dɛ k'a sabu kɛ ala y'a bila fɛn mun na a b'olu kɛ ala y'a bali fɛn mun na a b'o to yen ka n'o tigilamɔgɔ ma karisa gɛlɛya bɛ n ka nin yɔrɔ la dɛ n b'a fɛ k'ala wele n ye a k'ala wele i ye sariya la baasi t'o la o bɛ bɛn kira ko mɔgɔ dɔw bɛ jama cɛ la n'o kumana u ka kuma tɛmɛnɛ n'u jɔra duda la u b'u gɛn mɔgɔ t'u jate dɛ law aqsama ala allahi la abarrahu n'a tigilamɔgɔ y'i kali ala la ɲɛ kali ala la a ka san jigi sisan wallahi ala b'a jigi o la an kana jɔ ɲɔgɔn na dɛ i bɛ mɔgɔ dɔ ye misiri kɔnɔ a bɛ ten cogo dɔ la kana jɔ a la gɛlɛya dɔ b'i kan a tigilamɔgɔ jate minɛ karisa n nana i ka ala wele i ka ala deli ye a banna a ka ala deli ye o ala deli minnu bɛ kɛ a tɛ bin dɛ mais e tɛ taa mɔgɔ de fɛ fo mun b'a fɔ a di n ka ala wele ye o tɛ ala wele ye o ye commerce de ye a di n ka ala wele ye e ye wari mun minɛ sariya kɔnɔ mun de b'a conséquence jumɛn de b'a la i ye wari mun minɛ a y'a d'i ma mun de kɔsɔn duwawu kɔsɔn tɛ wa n'a ka duwawu ma jaabi i ye haramu dun i kan ka wari in lasegin est ce que a ye kuma in faamuya ni seli wɛrɛ an b'a walawala kosɛbɛ a bɛ se ka faamuya cogo min na alayhi salam Allahu akbar أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله
أشهد أن محمدا حي على الصلاة حي على حي على الفلاح لا حول ولا قوة حي على الفلاح لا حول ولا قوة الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم an ko tawassul mun bɛ bɛn a sabanan o de ye ka duwawu ɲini mɔgɔ fɛ karisa gɛlɛya bɛ n kan ala wele ɲɛ o bɛ bɛn mɛ ni sara sɔrɔla a kɔnɔ dɔrɔn a bɔra duwawu bɔnda kɔnɔ mɔgɔ nan'i ma sa karisa ala wele ɲɛ i ko n bɛ ala wele ye i bɛ 200 sara o tala danganiya bɛ bolo k'e ka duwawu jaabilen don wa na i ka duwawu ma jaabi n'i y'a ka 200 dun i ye haramu dun lahara dɔ i bɛ taa segin a ma idan kira sallallahu alaihi wasallam a ye duwawu ɲini sahabaw fɛ i n'a fɔ sahabaw ye duwawu k'a ye kira yɛrɛ ko sahabaw Umar radiyallahu anhu a ko i kana ɲina i ka duwawu k'a ye fana ka duwawu ɲini mɔgɔ wɛrɛ fɛ baasi t'o la mɛ ka duwawu fɛɛrɛ fɛn fɛɛrɛ ta tɛ e ta tɛ n'a bɛ dɔn i ka mara kɔnɔ k'i b'a fɛɛrɛ fɛn mun donna i ka mara kɔnɔ i ka mulku kɔnɔ i bɛ se k'o de fɛɛrɛ mais est-ce que duwawu ye ta ye wa i ta tɛ wa fɛn bɛ ka fɛɛrɛ mun tɛ duwawu ye bi istikhara bɛ ka fɛɛrɛ bi a bɛ istikhara dɔn wa kira ko ni hamina ni fɛn dɔ kɛli ye i ka seliji ta ka arakan 2 seli ka duwawu istikhara kɛ o istikhara in o fana bɛ ka fɛɛrɛ bi Bamakɔ yan ko istikhara bɛ ko k'a fɛɛrɛ e ko i bɛ istikhara fɛɛrɛ cogo di kira ko ni hamina ni fɛn dɔ ye i ka seliji ta i ka ala wele ko no k'ale bɛna istikhara kɛ o tigilamɔgɔ ye ko mɔgɔ tɛ istikhara kɛ mɔgɔ ye i ye nin namara kuma in ye istikhara k'a fɛɛrɛ fɛn bɛɛ bɛ fɛɛrɛ jamana in kɔnɔ yan e ta tɛ istikhara e bɛ se k'o fɛɛrɛ cogo di e ta tɛ duwawu e bɛ se k'o fɛɛrɛ cogo di wa nin bɛɛ lajɛlen bɛ fɛɛrɛ a fɛɛrɛli ye mun ye ko duwawu sɔngɔ hali hiji la minnu ye hiji kɛ caman b'a dɔn arafa don an maliyɛnw ka tantanw kɔrɔ kabako bɛ dɛ karamɔgɔ bandi dɔw bɛ yen u bɛ yaala musow ni ɲɔgɔn cɛ k'u taara musow waaju o kɔfɛ fi sabilillahi hiji kɛnɛ ka dɛ arafa tantan kɔrɔ u bɛ taa fi sabilillahi minɛ musow la ko duwawu sɔngɔ ko arafa duwawu sɔngɔ wallahi karamɔgɔ caman ye Mali la yan n'u taara taa musow fara ɲɔgɔn kan ko arafa duwawu Allahu akbar kira ye duwawu min fara ko arafa ko la
bela jele modo me konno ko duwa kerengeno do bulu bolo wita mo faranyonga munu ba fa ka siga keneka nu tarafo tandan ko warde be faranyonga lisi be sebe ki to kala ni ito te lisi kono ite siga keneka ko arafa duwa mo mun heje ke do mo be sore mun de la ka peut-être mun de la ka wari rebo ala ka ya fa nati la mo ma kayri la ka foko fem bela jele me fere jamana ngono ya ala ka kulli mandanuma arafa duwa be fere chukodi e ka nasoro e wa do nga fa ibse duwa wala e ka nga duwa ko islamu we de ala ka ya fawma ala ko wanyine fenduma me ko arafa duwa u beta muso fana de soro ka talisi sebe ko kala no me se ka talisi sebe ni mo mun to ma yo lisi kono ye war sara ete siga keneka o be kel la sara sele ko fe ka ta se fitiri ma doni a uta sige ko o duwa ke yen namaray ko arafa duwa duwa te tay e se ko fere chukoti istikhara te tay e se ko fere chukodi mo fana te istikhara ke mo idan ka duwa ni mo nyuma fe bashi to fana la kira ka sunana na noye cedona na kira sallallahu alaihi wasallam ka to khutba la misri la jumadum ako ala kira bagaw mbega sa senegal fa njara jite kolongo no tukuni ala deli ala ka jidama o yoro bera kira atiga fla korota ka ala deli sanjigina o sayin tora be ka jigi fo juma kunyogon klewolom la sambe kana cekelen na do dafe ko kirama a angoy ka ala welanye ala wela ka sayin fana mine suna akara boya de bunede kere ala deli sanjora sallallahu alaihi wasallam wa hadith bukhari muslim kono idan ka duwa woni mo nyuma fe bashi tola kira sallallahu alaihi wasallam ayen shu kambla odola ako mago do bena min at-tabi'in ako mago nyuma do ka to waisul qarani ako sahaba man ni mago munyaye ala ya fadili afanya na kala ya fadili no kera ala bi ya fa ala baka duwa ujabi idan mago do temena min at-tabi'in wafaquma mustajabu ad-da'wa nulu kunya ala wele dron ala ba duwa ujabi wa mago be halishini mago tudon idan ko do nanima mago do yedro akarsa ala delinya ala ka ya fama mais ado condition do fana ba do la sa do tiafo mo ko ka do awki ko no fuka saraka do bo nyefe folo la o te chartier menne ko atigla mo ka do awki ko fa inna fendo damate ba shitola mente do awki fi kan sara do awte taye fere fen fanate la ko fa ki sara fo ka sara de o tigla mo e fen nyinna de o tigla mo te ala nyinna adola o te do awki yere adola o te do awki idan kira sallallahu alaihi wasallam hadisa do kono akolla harado mo babi wala blabe aleka mantona munu be aljina kono ka soro koloshiri tuka nyangata tuka ayuka mangutufo okofe kira sallallahu alaihi wasallam sahaba do nanama uko ukasha ibn mihsan ako kira ala dilinya kan fara o jama kulunga kira ko e fara lembuka walay munde ay do woni ala kira fe kira ko ke fara lembuka okofe mogorena na kira ko a ukasha yikon wala aya ko munde la don ba yukuma flafo do ko plasikere ne kuntora ukasha ya ko la me hukuma yi o mandi o damanda umbela angana ko yi idan namba ke jume ukasha yiko onyi ngalina sabaqaka biha ay bi hadha su'al ay ko onyi ngalina ka sabuke ni kira ko ngoflana fana we fana bala aha an fana ba foka taunga wati ma bebe kala kala delala otea idan kira yo bonda datuganye mega foko place kelendo kuntora udamandan shila angana koroko e kasabu ga hadisa werena na kira sallallahu alaihi wasallam akale Allah subhanahu wa ta'ala dile alaka do faraka ola babi olom vla kelenwo kelembe alay babi olom vla faro fanaka idan ni ala sonama ambela jelemo kono ambe ala dile alaka faro jamba kuluka idan ninde tawassulu bondai ibseka Allah subhanahu wa ta'ala wele ni ka barakelendo ala ne kalimana ko soni ala kirai ala ka ya fama ala ne kalimana ko soni ga qur'anai ala ninkenye ala ne kalimana ko so ala nga hiji ko so ala nga seli ko so bashitola aflana ka ala wele na to na mangutuye ala emunye hine masai ka hinena ala emunye garzige masai kan garzige ona nyona werew asabana ika ala wele walma ka modo bla uka ala wele iye bashitola mais ango duwa ute fere
wa sharti fanata ala wele ngadori be ala welai abana men ka fonta ke figa wardia no duawin te tay jango ka fere ni ko ka ke war koy ola don ba ko ibe wari men sharti kele nasor ladda ngani yabi bolo kibina duawum nga ka be jabi ka sabu ga tigela mo ko location de dima figa feno damade men nasor ladda ngani te bolo ko fayena idan niya ka wari men ya haramu men أمي على دلي ألك فمل دم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله كان بدعوكم نتا